Kanumaka Kilina Belleville for Oscarla. I'm a for Bisilla, our Jim Gamadi Kenekani with a 6 film ya for Kakumadi Oma, Ako Hakilina for Kerengeniala, Galiami Oka, Nami Dakunta and Gadusra Bloka, Abu Luke Hakilina Todi. Kafoi, Anga B. Jim Kanda Metallic Mika Udi, Anyayaka for Niwati Labanuna, Musu, Agaliacha, Lenuka Kosebe, Fugatasi, Abike Kakoro, Sisa Abuenenu, Kasabuke, Musuchama no. Ubebo uka fwayola ni abefama kusuteli kata kasabuke fonyongo dona unichela hoche walma unu furunyo yereche unani ona chama orila anya la nyini bi kanida kunta wala sa ka nega jurusra la bloka hakina to dini ni ngalbe minu buluka kenam se kaminu fana jabi bashitala okum konna fana na ama ke kameta musodo ta khana kumade antara se chela ho yerede ma ka uwele plateau ka wala sa anuka jeka masala jemka inda kunka bari anya ka fo muso chama be batakici ka yira ka fo a defo be chewdela ubuka de kun fo nuka ni songo fo furso konona na fuka ta se mu bubla sotelula o kum konna la nya la ni ka balma ke do wili ana le kana je kanya sa masara ni fe jam ka inda kunka ni aleti ma dogole kerengere ni ala anga plateau sanfe ni ale de musa kunati kuna fo dilado ambi fu ko sebe ni nantuma musa abi kifu e konta ka shirfula la milijukulu bela jenefo ala kan be sabana ala kan jamana kulusuma ala kan hamna ko be no ya rabbi kan yima sufo ka shirfu kere na ka dimba bela jenefo am sa tombe fe be kan fle kan malendo fo jamana en kono ani jamana ko kan be foli men watina e ibe se ga fo kan ba ho yi flel ba ho yi musa ere joy yana mi duk mo hon aywa ibora ka fo ne ye aywa malien di donc on fa malien ba malien mais bangina jamana ko fe no e gabon mais ni kasonga ni kai nana kana nga dimseni akya nga dugula nga village la kabuyen kana kai kana Bamako bi alhamdulillah donc la nga kala on be kuna fundi barola sa be chan chamambo donc comme ya fu chugumna iba soronde soroni chije nuna sinon ma obe ngule fen chamana voilà mais bi wulanna ni fanana tabulu de do kadam na nga dugula madonga fo tabia mun be nye famialu soro kana duba ukono nye famialu soro ani min be ka kesi sano nye famialu soro la nyala ka je amena aywa masala ukan me min donc ngulo ni kanche mena ofo jamae wasa wase ga fam afamla yani anga do ni ngal jabu yero kono ambi wakati kerengere ni yere la no 16 jours d'activisme kata décembre kalok le mois nduru kana bla fu novembre kalok le mois nduru fu décembre kalok le tani abe ko konnana wala saka fereke ko jugu munu be ka musula dante kalteme wala munu be ka musula ka fereke olu be se ka bantu gumina le tani woro otiska ka dai nga ni a chama kero la ka metiatisi mo ka bwa kala ma fere be sama me sorala ami se ka fo ni jem ka inda kun fana be se ka do konna na bari muso nya iba fe be ka minon ta ka sute ka bo ichelala deni ni cheuche ona nyona chama kata wasoro de kun barka buyanari awrila ani adlanyi ni kanida kun ta ka chera hota anu na je kan masala kan tunal sama fo bisim na kenenka ayamba me furuso era ka famille yakile dume ibse ka juga fu konna era la fo yela medo chigero furu mundi en fait fo mo ka don mimbe ka mo bla fil labi parce que kelen no ka furu ke ma fla nyonche kan no ma fla nyonche furu te oye furu ye mi kabila fla de furu ke oni nyonche la ni mo de famo de bena ni gela oye kunu ko de kumbe ka ke ko di kama furu nyonyo ma oni nyonche la ni gela kun sorla o kabila fla bebe wuli ka ko nyanabo ka fere soro akula mais bi mumbe ka ke gela iba soro kabila na ya dado ala ni aywa muso balakaw mawuli ku jo ni chini chente ndembe dama ba be kete ni furu toro ka ke kalekan do yi abeke sababu ye mo chama be obu ni mbala hal ni gela nana o ka gela ko nyeshi o mawuli kama gela chama be ke furu kono nyete sorala mais folo na kera kabila ni nyonchela le ba soro yani muso re ka suti iba soro abe jigi ado de fe akeke misala la sano doka do furu
par exemple Ségou au kan na Bamako Bamako directement atina a furula du mun kono iba soro du do be o de be ka jiga du ye ina fa somoko donc a be ta kalfa o la donc so be soro ka ta yen ka ta ala du cela ko fe donc ni ko be ke aba nyishi olu de ba kuma ke olu de be kuma oni cela ko ye ni fait intervention fait be o ba ke oni nyoma cela ma bi anye bala ka fo furu be ka level oreta be ka ko oreta o ye mi e dro nanga di nyoy dro ame di nyoma o jaye do furu kona na wati kungurun de do na wati kungurun ke mumbe nani abe fo mi ma ku vous allez être rattrapé par la réalité o mi rebine o berbi na odi donc o mi fait tien mais furu fana be siki ni nguluma odori ni tabolo odori do jaye jonni abora kabila jumende da masubu jumende do ma chesirlendo do est-ce que abse dametigi do slamé do comme dîner ko ban on fait sinon fono kunte jede slamé do abe tachi abe miri abe samea parce que ba so ko do biye ke ila ibi se ka atoy kono ka pakuna muso fana bo chugala o kelende do jatemina o de be ka ko la te ke dron ki ba ta kana na furu yala muso jumende do aba kera furu kono chugudi parce que de muso mwani ka telinga ba de fle furu la donc bere be jata abora du jumende kono la yala est ce que marabe du ngono de la mo soro abe chuba jumena o bere be jatemine ima e folo ni kunna na kibe bo de muso ko o be mi wole ko tuboshi woro mo mo de fam iba so ebe na kana ni woro mu ye so mo ma muso di ma folo de o ba fa e ay tamba o jabi ibe ko rodo o koro e mi o lu be no ka seke lu de ke iba e kuma dola avec comme il faut ça dit quoi au bora min de muso no fe nyina na ko avec la tukuni ngana on na ni woro tuboshi woro ya na di yala mun be ba fo non amani na ko ameka anga mugo de fara nyonga ba so mugo fara la nyonga mena mais ulu bu ba seke lu de la ni tigara kan sisa na ka fo ko uye aywa dalwa surala tiena karsaban furu nyombo ubadi furu che fana o tuwa kele de do so mugo be tawa yoro muna ka ta fo ko ame yoro bo karsa demso ko aso ye kuna fo nya ubeso akumeketini donc bibima anya ke miye iben fait mi fait oben o tien mais au drone c'est ka koglan donc le kama a fait nous le mariage institution a kuma o chama tiki karla donc ni de là nana iba sura be furu ngoma ni ngoronche de direct ou be brombleu ibe brombleu là e fa de wolo fa ana wolo ba olu date donc là iba e ko de nyeshe olu de ma de trera sur che dini barato ni o de wolo ba kuma na fe na kuma o ja kai ni parce que tasira o de bien il est bran direct et ko be kina che e be kuma ta ina che donc na kuma kan goma mu fi a dini barato jɔn la se yɛrɛ ma donc an fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw olu miiri ninnu bɛɛ de la quoi donc taasiraw de tun bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ se olu ma waati min na o y'a sɔrɔ funu jiginna a bɛ se ka fɔ ka bɛn k'a la i y'a faamuya donc n'o sugu bɛ kɛ i b'a sɔrɔ den banicinin min bɛ du kɔnɔ ou bien a bakɔrɔba min bɛ du kɔnɔ ko ninnu olu de ka teli ka intervention kɛ mais mariage institution o de bɛ ka effondrer o de kama ni problème ka ca wa i ye soutenir ko fɔ bi musow dɔrɔn tɛ dɛ hali cɛw yɛrɛ n'a ganna a caman bɛ yen olu ka koso n'u kasaw ta ka taa ka musow to so kɔnɔ fo muso yɛrɛ b'a kuma fɔ k'a fɔ ko ko sisan nɔ a ko kɛra ne ka sotigi tunnen don a tɛ ɲɛ ma nin y'a tile joli an t'a kibaruya dɔn a t'o fana mɛn n'a ko muso de bɛ ka sute cɛw fana tɛ sute gɛlɛya t'aw kelen kan dɛ. voilà est ce que o ka kan. non an ma don o kɔnɔ fana a ka kan don a ma kan an bɛ na don min kan mun de bɛ na ni suteli ye mun de ye suteli ye. donc ya a ka kan a ma kan fɔlɔ kɔfɛ n'an ye wɛrɛwɛrɛliw kɛ mɔgɔw bɛ n'a jate minɛ mun de bɛ k'a kɛ est ce que a ka kan ou bien a ma kan n'a bɛ ka kɛ kun jumɛn de bɛ k'a kɛ a ka kɛ kun jumɛn de kan ka kɛ an kan ka kɛ nin ko ninnu ka nɛmɛ nɛmɛ a tɛ se ka bɔ yen hali fɔlɔ nin ko ninnu tun bɛ yen suteli tun bɛ kɛ mais a waralen don cogo min na anw fɛ bi a kun tɛ ten kunun donc o de kama mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka est ce que furutanya ma fisa ni furu ye bi parce que i bɛ don ka taa furu la i b'a ye k'a fɔ i bɛ tila ka bɔ parce que n ye min f'i ɲɛna i b'a sɔrɔ furu kun sigilen bɛ minnu kan mɔgɔw y'olu de kari ko nanzaraw ka taabolo nanzaraw yɛrɛ tɛ furu dɔn sisan nɔ u bɛ min fɔ a caman na concubinage cɛ ni muso mana diya ɲɔgɔn ye dɔrɔn a bɛ yɛlɛma ɲɔgɔn kan denw ni fɛnw sɔrɔ n'aw kɛlɛla bɛɛ b'i ka koso ni kasaw cɛ o t'an ka tabiya ye donc on a tendance o fɛn ninnu mɔgɔw bɛ k'o de fɛ n'an ka den ɲɔgɔn ye dɔrɔn o fɛnw de don donc n'aw ye mɔgɔ minnu kan ka furu dilan ka furu wulemaw k'a kɔlɔsi
ka se ka a sinsin n'olu da bɔra la mɔgɔw b'a fɛ a ka kɛ cogo min na est-ce que a bɛ kɛ ten misala an ka kɛ sisan nɔ a b'i ma dɔn furulen don a ka kɛ sisan e fancinin dɔw bɛ du kɔnɔ olu de kan k'e don di furu la i yɛrɛ b'a dɔn ko gɛlɛntigiw de don mais e ka cɛ min bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ ɲɛnama tɛ i bɛ na du kɔnɔ min bɛ se fancinin na ou bien a bɛ se ka ko dɔ labɛn parce que o ka enquête la a bɛ na bɔ a la i b'a sɔrɔ cɛ in ka den ye n'a fɛnna dɔrɔn paf ne ye kuma da n b'a dɔn n den ka ko ma di ye depuis kɔrɔlen i b'a kɔ cɛ min filɛ nin ye waritigi de don ou bien maa laadiri don a bɛ tan donc o ko bɛ kɛ n'u sigira o kan kɔfɛ ale tun bɛ ka siran min ɲɛ o tilala ka n'a ye est ce que aw bɛ se ka segin o ma o kuma t'a la aw minnu y'a dɔn aw bɛ se ka mun de fɔ bilen kuma tɛ yen bon ok o ye kuma ɲɛbila kumaw ye walasa limanaw k'a faamu min bɛ yen après an bɛ sɔrɔ ka don kɔrɔfɔ kɔnɔna na i bɛ na n'i ka ɲininkaliw ye donc i ye nin kuma in fɔ an sera ka furu kɛ nin y'a bakuruba ye bi n'an k'an b'a kuma kɛ an tɛ se ka tila i ka émission kɔnɔna la mais nin ye ka bugun don kow ɲɛma maaw ka se k'a faamu baro in sigilen don min kan a faamuna ni kuma yɛrɛ kɔnɔ ɲininkali fɔlɔ ni o tun bɛ tali kɛ kun min bɛ se ka na n'a ye furuso a bɛ muso walima cɛ u bɛ furuso bila i ye walawalali caman k'o kan mais i yɛrɛ ka hakilina i bɛ se ka jumɛn fɔ kun wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la min tɛ diyaɲɛ furu ye an ma sɔn kɔrɔlenw ma an ma sɔn somɔgɔw ta ma bon a kun ka ca i b'a sɔrɔ cɛ jɔlen t'a jɔyɔrɔ la parce que n'aw furula ɲɔgɔn ma i b'a sɔrɔ aw ma bɔ du kelen kɔnɔ lamɔ kelen t'aw la tabiya kelen t'aw la taabolo kelen t'aw la faamu kelen t'aw la maa filaw de don aw bilala ɲɔgɔn kan fo maaw ka aw dɛmɛ aw ka furu in kɔnɔna na fo faamu ka na sɔrɔ hakilinaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ maraw ka ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a sɔrɔ bɛɛ n'a ta joli muso bɛ bɔ ni nin ye a ka so a b'a fɔ bon an ka so nin de tun bɛ kɛ cɛ b'a fɔ bon o tɛ kɛ yan nin ye ne ka taabolo de mais i b'a sɔrɔ kuma dɔ la cɛ minnu y'o kuma fɔ k'a fɔ nin tɛ kɛ mais de fait que denmuso la mɔna nin na fo ka se nin niveau la n'a b'a kɛ ni faamu ma kɛ maakɔrɔw parce que olu expérience b'olu n'olu ma y'u kɔrɔ parce que i b'a sɔrɔ jeune couple caman bɛ yen u bɛ furu u bɛ t'u dama la maakɔrɔw comme aw caman bɛ yen u b'a fɔ ko fali ni wotoro bɛ yen o bɛɛ y'aw ka fɛn de ye o fali ni wotoro a caman bɛ ka o de fɔ bi a caman bɛ ka o de fɔ bi comme aw ko k'an y'a kuma fɔ n'i y'a ye muso bɛ kariya ka cɛ ɲininka o la parce que a ye fɛn dɔ de fɔ an bɛ nalen sa comme ne ka min f'i ɲɛna kow de bɛ yen comme aw ko gɛlɛyaw de bɛ yen mun de bɛ ka na n'a ye an b'a bɛɛ de fɔ yan dɔ bɛ cɛw la dɔ bɛ muso la ne tɛ yan dɔrɔn k'aw jalaki n bɛ k'a ɲɛ de fɔ min bɛ yen bi an tulo b'i la voilà donc an b'a dɔn k'a fɔ an balima faw dɔ bɛ yen olu fana taw ka gɛlɛn olu bɛ se ka k'a sababu ye an bɛ don o fana kɔnɔ mais n'i y'a fɔlɔ dɔ de ye i b'a sɔrɔ sisan nɔ expérience t'aw si la mais expérience b'olu la parce que olu ta dɔw sɔrɔ olu kɔrɔ k'olu dɛmɛ f'u ka se niveau dɔ la k'u bilasiralikanw fɔ bon imagine e ni aw mana furu ɲɔgɔn kan aw bɔra ɲɔgɔn kan aw taara o cogoya la e filɛ ne joli ka kalan ni joli ka kalan cɛ y'o kuma f'i ɲɛna i tilala ka segin a kan mais cɛ m'a dɔn k'a fɔ tugubagantiya tɛ foyi tɛ parce que o ye expérience t'a la a b'a fɔ bon ntɛnɛn i bɛ k'a kumakan sɔsɔ parce que aw ye dalamankan mun kɛ kɔsanni in na dɛ i b'a fɛ k'ale défier e bolo non o tɛ o ye kɔnɔna la mais aw si ma kuma ɲɔgɔn fɛ e bolo ko non o tɛ min de don dɔrɔn e la mɔna ten de bon a ka gɛlɛn ma yɔrɔnin kelen e k'i adapter nin cogoya in na i y'a faamuya donc ni mɔgɔ ma sɔrɔ ka kuma aw bɛɛ fɛ ka sira yira aw la k'a fɔ nin na mɔna ten de donc aw mun ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔni dɔɔni i fana k'a lajɛ i ka effort kɛ petit à petit i b'i t'o la fo bi bi la pewu n'o tɛ yen i b'a ye chaque fois a b'an flamme parce que hakilinaw tɛ kelen ye kunkilennaw tɛ kelen e bolo e jo don nin fana jo don mais mɔgɔ tɛ yen k'aw lasigi k'aw bɛɛ lafaamu k'a yira k'a fɔ aw bɛɛ jo don dɛ mais aw bɛɛ de kan ka effort kɛ pour aw ka bɛn ko la i b'a ye chaque fois a bɛ affronter fɛn min bɛ yen dɛ aw bɛɛ b'aw yɛrɛ ɲininka k'a fɔ nin mun k'a tɛ cɛ wɛrɛ fɛ ni ne tɛ dɛ muso in fana b'a fɔ ko k'a tɛ muso wɛrɛ fɛ ni ne tɛ dɛ sigana bɛ commencer ka na nimisa bɛ commencer ka na donc o affront n'o de bonyana ka bonya i b'a ye k'a fɔ kɔnɔfɔɲɔgɔn tɛ yen mɔgɔ tɛ yen min bɛ intervenir i b'a sɔrɔ directement e b'i ba de wele i man ka tɛmɛ o fɛ ou bien i b'i fa wele bon ne k'u bɛ cɛ wele directement a funteni a bɛna kuma dɔ fɔ donc n'a sera niveau dɔ de la n'i m'i kɔlɔsi bonya yɛrɛ tɛ ye furu la donc finalement ni interlocuteur ma sɔrɔ yen min bɛ se ka den ka kuma ka dusukun dusukuma lamɛn mais o tɛ fɛn bangebagaw ye k'e fana ka dusukuma lamɛn o tɛ fɔ e burannakaw ye ka se ka na ni kuma ye min bɛ na ni bɛn ye n'a sera ninnu ma directement dɔrɔn i b'a fɔ aw den maralen tɛ ninnu fana b'a fɔ aw den maralen tɛ donc maintenant i y'a ye directement médiateur tɛ yen k'a fɔ bɛn bɛ ci min na parce que directement famille filaw u bɛ bɛn ci ɲɔgɔn na o de bɛ na n'a caman ye donc n'a ganna dɔrɔn i b'a ye muso b'a ka koso ni kasaw cɛ ka taa
o y'a raison dɔ ye a raison filanan ye jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ an bɛ diɲɛ gɛlɛyaw la cɛw dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u donna furu kan mun kan u tɛ ka jɛgɛ mɔgɔw kan kan par exemple e y'a yira furumuso la k'a fɔ tout va bien e ka ko bɛɛ ka ɲi o bɛ kɛ olu fana bɛ an cɛlakaw dɔ la donc e y'a yira k'a fɔ fɛn bɛɛ ka ɲi kɛnɛ ka ɲi e ye furu k'o kan kan waliden nana o cogoya in na quelques mois plus tard a yira k'a fɔ ko o si tɛ tiɲɛ donc n'o nana ni gɛlɛya ye e tɛ ka se ka na ni besoin e tɛ ka se k'a satisfait parce que ale donna ni miirina ni kungilenna dɔ de donc tigɛnsoya bɛ na ni tigɛnsoya nana finalement a bɛ na fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ ma na finalement o bɛ na ni mun ye a bɛ na ni kɛlɛ ye donc o de bɛ na n'o caman ye a dɔw fana ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ aw bɛ ɲɔgɔn kan a gɛlɛya dɔ bɛ se ka kɛ jumɛn i b'a sɔrɔ cɛ bɛ yen réellement a bɛ ka jɔ n'a ka fɛnw ye mais muso bɛ furuso kɔnɔ a tɛ se ka foyi de ɲɛ don o don kɛlɛ donc n'o sugu bɛ kɛ finalement ni m'i kɔlɔsi parce que bi musow dɔrɔn tɛ a cɛw dɔw bɛ yen aw yɛrɛ ka kuma cisa b'a caman bolo i b'a sɔrɔ caman ka suteli kun ye o de ye cɛlakaw ka yafa ma nin yɔrɔ in na a b'a ka koso ni kasaw cɛ dɔrɔn ka taa pop a tunna donc i bɛ tile dama dama kɛ i b'o de ɲini sa ne ka sotigi tunnen don la parce que mɔgɔ tɛ yen min bɛ kuma o parce que n'o sugu kɛra mɔgɔw b'a bila place la non cɛ jɔyɔrɔ a mana gɛlɛya cogo cogo e de ye dutigi ye denw ni denmisɛnninw b'i bolo mɔgɔw institution mariage institution kabila bɛɛ de bɛ kuma o la donc hali ni a ka di ye ka ko dɔ kɛ de fait que kabila mɔgɔw a ka mɔgɔba minnu da bɛ don la i bɛ miiri i bɛ samɛ i bɛ tasi o bɛ kɛ sababu ye ko dɔ bɛ yen i tɛ don o da fɛ mais n'o mécanisme si tɛ yen ni fɛn dɔ nana dɔrɔn i bɛ kɛ mobili fɛrɛntan de ye i tɛ se k'a lajɔ donc o ko gɛlɛya de bɛ yen an tɛ se k'a gɛlɛya bɛɛ fɔ ka ban mais bakurubaw la an bɛ se ka min fɔ o ye nin ye. o yɔrɔ faamuna mais kɛlɛ mana kɛ cogo cogo i ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ yalima ka se niveau dɔ ma fo ka taa se i bɛ taa niveau jumɛn de bɛ se ka na n'o ye parce que i kuma caman fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛ yen ni muso wɛrɛw lajɛ kɛnɛ ma furuso kɔnɔ ma o bɛ muso la o bɛ se dɔw la dɔw tɛ se o dusu la f'u b'u ka minɛnw cɛ ka taa o n'a ɲɔgɔnna caman mais i yɛrɛ hakili la sa kɛlɛ niveau jumɛn de kan ka kɛ muso b'a ka minɛn cɛ ka taa. minɛn cɛli yɛrɛ man ka kɛ parce que a man ɲi anw fɛ muso sutelaba i tɛ furukɛla ye mais bi o ye ko wɛrɛ ye quoi parce que n bɔra ka min fɔ fɛn wɛrɛw de bɛ yen mais kunun parce que nin mécanisme bɛɛ de tun bɛ yen olu bɛɛ tɛ se ka kun i fɛ k'u bɛ dɛsɛ k'e bɛ tila tuguni ka sute donc u b'a fɔ ko furu de man di ye o ye fɔlɔ ye mais bi o ye ko wɛrɛ ye parce que n y'o ɲɛsin kumaw n y'olu fɔ k'o bɔ yen bi o ye ko wɛrɛ ye par exemple cɛ e bɛ yen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ b'i la i t'i nasɔngɔ bɔ i t'i hakili to i muso la i t'i hakili to i ka denbaya a bɛ ɲɛmɔgɔ nɔgɔsi i b'a sɔrɔ muso filɛ nin a bɔra kabilaba de la a mana degun donc a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ don da dɔ fɛ i n'a fɔ ka taa kamalentigɛ kɛ ou bien ka bɔ kɔfɛ sira dɔ fɛ ka na ni nafolo ye pour que a ka hakili to a denw na donc kumaw bɛɛ mana fɔ finalement a b'a préférer k'a yɛrɛ danbetigiya k'a yɛrɛ hɔrɔnya k'a ka minɛnw cɛ ka taa ka so diɲɛ wuli tɛ koyi donc o de bɛ se ka musow dɔw fana bila a la et dɔwɛrɛ jumɛn ye jumɛn ye musow dɔw fana bɛ yen il faut le reconnaître olu baw de b'u pousser suteli la a caman bɛ yen dɛ i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ ni ko fitinin mana kɛ filenin galama e n'i ba bɛ kuma na filenin galama i n'i ba bɛ kuma na filenin galama finalement ni e m'i kɔlɔsi o la donc i tɛ se ka mɛn ko fitinin bɛ kɛ dɔrɔn a b'a fɔ nin ko in ne bɛ nin kalama a mɛnna e tɛ se ka ko mara i tɛ se ka fɛn dɔ furuso gɛlɛya e to so ko mana filenin galama la dɔrɔn finalement a b'a fɔ na donc o suteli kun a bɛ se ka k'o fana ye parce que o caman bɛ yen o de kama furucɛw dɔw bɛ yen a ma d'u ye a b'a fɔ k'i ni bangebagaw tɛ kuma dɛ surtout bangebaga muso ma mais kuma bɛɛ e de bɛ kuma na o ma di cɛ. Cɛ ta bɛ ban cɛ ni somɔgɔw ta tɛ ban o n'i y'a ɲɛfɔ kuma bɛɛ e de bɛ ɲɛfɔli la voilà parce que o fana bɛ dɔw la c'est à dire ba musomanw dɔw fana b'o encourager donc o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye e kan ka i ka expérience dɔ de f'a ɲɛna n m'a fɔ ko diɲɛ wuli kow ka kala mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ maa fa k'o bɛ ka k'a la ou bien menace de mort bɛ ka kɛ k'o bɛ to yen o ko kan kan non
parce que même ko ni man dabla mbi fara babal kante a bulu jay kana se do fi kiri karala be ka ko do ke kibe to ko la o tuga na ni ni est-ce que ana hakili be ngon fe che ni furla ama akun na mana bila mai kili ada yare bulu amunni bala ne ban ni ke e do fe o tuga la agana abulu jay kana fi ki yeje bo donalamti shuta mo fana fore o fana ma fo mais ani hakili de be fle ne ko ni constater il m'a la bakla pour faire ka sorala o ko nuna mais mangi dade o ko model nunkan o ma fo na fara ko filani ngala mo wala ci ngona min ta hal fo kumbo ibo fo na fatola je pense que quand on gérer ka niveau là voilà donc a raison kacha donc am se kan défaut pour l'instant mais kuma nyonya be se kan na to di wala sa kan ni bal kuma nyonya ni o wajibi de furu nyoma ni nyonya surtout bi kele na furu mumbe akanga kuma nyonya na gelara na furu funu yille le ɲɔgɔn kama peut-être o waati a b'o ko bila mais n'aw funu jiginna a ye na aw ka sigi a ka ɲɛfɔ parce que société fana n'a ka évolution de don fɔlɔ an ka dubaw tun bɛ kɛ diɲɛ gɛlɛyaw fana nana n'a ye k'a fɔ aw bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan o fana ye diɲɛ n'a gɛlɛyaw ye i b'a ye k'a fɔ sisan nɔ duba bɛ se ka kɛ mais i b'a sɔrɔ denw faw ni denw bɛ yen mais mɔdenw i b'a sɔrɔ olu place tɛ yen o caman bɛ yen donc a bɛ obligé soit n'i ye muso furu i bɛ taa loyer la ou bien n'i ye so jɔ e bɛ bɔ n'i ka denbaya ye donc a tɛ se ka kɛ tout le temps k'a fɔ que ni i fa n'i ba bɛ ɲɔgɔn kan o fana kɛ man di i b'a sɔrɔ o raison bɛ yen mais n'o o tɛ yen aw b'o situation in na n'a kalara ni ɲɔgɔn cɛ la cɛ bɔ parce que kuma dɔ la i b'a sɔrɔ cɛ dalen de a sɛgɛnnen wagati min na su fɛ de a bɛ kuma misɛnnin n'a kɔfɛ o de bɛ na ni fana boloja la aw ka ɲi na a b'a fɔ a ye k'a k'a dabila ni kuma tɛ mais aw fana tɛ kuma da o bɛ taa se niveau min o y'a sɔrɔ i ye ko de kɛ ka bɔ i tɛ i b'a kalama mɔgɔ diminen finalement i kɛtɔ la k'a fɔ k'i bɛ ko dɔ kɛ ko dɔ bɛ se ka k'i ɲinama mais n'e tɛ sigi so kɔnɔ n'o wagati tɛ ne ma ka kuma fɔ wagati min n'a fɔ kuma jumɛn ben o fana ye tiɲɛ mais n fana bɛ min f'i ɲɛna n'a ko kɛra o cogoya la cɛ y'a f'i ɲɛna a to yen n'i ma mɛn min ye furu don olu bɛ yen o e yɛrɛ kan'a fɔ k'i b'i ka kiiri tigɛ o cogoya in na cɛ k'i ma waati min na nin dabila i bɛ heure kelen kɛ kuma na su ban kuma na et finalement n'a dumuni a bɛ mun kɛ e de ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen n'ale tɛ muso a bɛ bɛn a la fɔlɔ de n'aw y'a dɔn ne ye min f'i ɲɛna dimi ne ye min f'i ayi e ma ne ka kuma faamuya ne ko ko dimi waati o tɛ kuma ɲɔgɔnya waati e ko f'i k'a wele o waati de a ka kuma min bɛ yen a bɛ dumuni de ɲɔgɔn na ɲuman tɛ fɔ o la ɲuman tɛ fɔ ne ka kuma in kun b'o de mais n'a dusu sumana i yɛrɛ b'a dɔn e ni cɛ minɛ cogo dɔn i b'a nɛgɛ o kuma na karisa ne mago b'i la yɔrɔ i filɛ nin i bɛ k'a daminɛ tuguni su ka kuma in i bɛ k'a daminɛ tuguni ayi o tɛ sa ne mago de b'i la i b'a nɛgɛ finalement i bɛ na ni kuma ye dɔɔni dɔɔni finalement a yɛrɛ bɛ sɔn jala dɔ la a b'a kumaw kɛ n'a ka erreur ye maninfin de don a fana bɛ sɔn mais n'aw taara n'a ye bolo dɔ de kan o de bɛ na ni ko dɔ ye k'a sɔrɔ aw si ka laɲini tɛ quoi n t'a dɔn f'i bɛ y'a faamu voilà o fɛnw de don mais ni dɛsɛra o de la sisan nɔ k'a fɔ o espace de dialogue kuma ɲɔgɔnya min bɛ kɛ ka fɛ dɛmɛ bɛ fɛnsɛ k'o tɛ ka na a tɛ ka na min ye furu don fana olu fana bɛ yen i bɛ se olu ma ka ɲɛfɔli kɛ olu fana ka intervention bɛ kɛ o de bɛ kɛ sababu ye furu bɛ mɛn si la mais i kan k'a kɛ waati jumɛn a man ka kɛ waati jumɛn e n'o si dɔn e b'a bɛɛ birisa ɲagami k'a don ɲɔgɔn na n'aw fana bɛ violence faite aux hommes aw fana b'a ye an b'a fɔ ko 16 jours d'activité n'aw ta ye min ye i tulo dɔ la anw ta bɛ ye de parce que ça c'est la violence physique mais violence morale n'aw fana y'an tɛrɛmɛli daminɛ cɛ o ka jugu cɛbakɔrɔ ma dɛ o tɛ cɛbakɔrɔ tɔɔrɔ ja bɛ taa gɛlɛya ka cɛ ayi ne m'o ɲininka a bɛɛ t'o ye o i bɛ taa fɛn dɔw fɔ yɛrɛ ni depuis ala ye cɛ da i n'a fɔ a ma ko ɲɛ depuis nana i sera ka mun kɛ na mais i b'a sɔrɔ a bɛ kuma na i na waati min i ka fini don ne la parilen don i ka wari la o tɛ kɛ la jagoya don n'i taara ka fani ba fɛ yen kɔni i ye kuma fini min bɛ na an ma basi dɔw la mais k'a kɛ i n'a fɔ ko ma kɛ o fana ma fɔ dɛ voilà alisa an bɛ koro de hukumu kɔnɔna na an bɛ wagati laban min na i ko sisan tɔ i yɛrɛ ka kuma la caman bɛ yen nɔ an ka foyer la an b'a kɛ
Intelligent chekili duba ko kuma tala famille ko kuma tala ngani ala e munu fana garzige olu be duba de konnana duba gede ba ini cheka de eni che benenu mais eni che so mo ko tika be fore na ni gele e ga mino chekata ibi se ga jume fana fore da parce que ami wakati ne go so fana ka dobi manifu na be ngon ka kele abe na wajibi la surtout de masa mun ye denge la mo fo ka se niveau do la parce que il b'a sɔrɔ yani muso ka don caman t'o faamu denkɛ a kun bɛ se ka min kɛ parents ye ni muso ladonna o bɛ dɔgɔya parce que i b'a sɔrɔ charge wɛrɛ de bɛ yen mais nin kɛcogo ma ɲɛ olu b'a a bisigi k'a fɔ ko sisan denkɛ kun bɛ ka wari mun d'u ma sisan nɔ denkɛ bɛ k'o kunmannɔya ko muso de bɛ k'a bɛɛ dun i y'a faamuya souvent hakilinaw ni fɛnɛ mais kow kɛcogo denkɛ kan ka se a ka ko kɛcogo la buramuso cinin min fana bɛ a ka se a ka ko kɛcogo la parce que i kana ko bɛɛ yira n'a ni cɛ ye min k'i la dogo la e bɛ n'o fɔ kɛnɛ kan i bɛ fɔ du lagare ye o don nin ba ka di i bɛ fɔ yan fɛ jɔn ye jɔn se kungo ma o la ni kɛlɛ min wulili kɔ o la o ye jɔn ye nɔ ye voilà e bɛ duba de kɔnɔ kɛlɛ bɛ na ne ye kuma fɔ u b'a miiriya k'a fɔ ko lagare min bɛ yen olu ni bɔra sadika bɔbɔsi kelen na ni sin kelen ni n'a fɔra du lagare bɛ yan o don n'a fɔ Sidiki ye n'a ka taa école la ka taa nin ɲɛnabɔ a taara a muso ka ayiwa fɛn uniforme fini i b'a sɔrɔ kabila ka kɔɲɔ dɔ tun bɛ yen bɛɛ kan ka taa uniforme na cɛ y'i dɛn k'o kɛ lagare ta bɛ yen a ko kɔfɛ a b'o kɛ parce que temps b'a bolo k'i préparer k'o kɛ e b'o fɛn na dɔrɔn i sinna ka na puwa de ye nin wari ye o de jɔn ye kɛlɛ wuli mais i bɛra sugu dɔw fana na wagati la parce que i ni o tigilamɔgɔ jara kosɛbɛ dɔw yɛrɛ fana ala ni a bɛ k'u kɔnɔ ko u ka di fo olu b'a bila ka k'u kɔnɔ u yɛrɛ wolo sɛri de don o tɛ kɛ sa keleya bɛ hadamaden bɛɛ la wa ni bɛɛ bɛ keleya ni bɛɛ bɛ keleya parce que e bolo e bɛ k'a kɛ ɲuman de ye mais olu bɛ k'a miiri k'a fɔ u bɛ ka kumaniya parce que gɛlɛya dɔ b'olu da la u y'a fɔ a ye a m'o kɛ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ o ta in fɔra e ta in ɲɛ mais i b'a sɔrɔ kuma dɔ la min bɛ f'i ɲɛ ka tɛmɛ den kan dutigi b'a jate minɛ jɔn de ta bɛ na ni jɔn ta ɲɛ a ma dabɔ ka dɔ fisa ni dɔ ye mais a b'a fɔ kana to maa ni bɔ a ka bɔ nin kalama e b'i den i bɛ t'o fɔ lagare ye ko mɔgɔ wɛrɛ lagare t'o fɔ a ba ye a b'o fɔ n'o ye fɔ e b'a fɛ buramuso ni dugu jɛra n'i y'a fɔ i bɛ fɔ mun na a b'a ɲɛ kun kɔrɔ mais wajibi dɔ ye souvent dutigi bɛ fɛn dɔ gérer i b'a kɛ cogoya dɔ de la a bɛ e yɛrɛ ni ala de cɛ i t'a fɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ gundo la nafaba de b'o la o de kama caman bɛ yen duba kɔnɔ a ka gɛlɛn wa fo ka se kansina musoman wɛrɛw la parce que o dɔw ye min ye dɔw b'a ye i n'a fɔ i bɛ waso i b'a sɔrɔ e cɛ de kɛra garizigɛtigi ye donc e de kan k'i kɛcogo dɔn parce que e de bɛ duba kɔnɔ hali fɛn bɛ fɛnw na kana a kɛ panparanpa sinon a bɛ na ni gɛlɛya ye bon caman tɛ ka se k'o mɔgɔw ka hali furuso ye kalan de ye i bɛ taa du min kɔnɔ du sugu jumɛn de don hali denw kan ka kalan o la ka taa o bɛɛ de b'a la mayɛmagaya bɛ kɛ cogo min na bi hali ni mayɛmaga ɲumanw bɛ yen dɛ o ye tiɲɛ ni denbaw hakili bɛ minɛ dɔrɔn de la i y'a faamuya hali ni mayɛmaga ɲumanw bɛ yen dɛ mais mɔgɔw bɛ ka mayɛmagaya kɛ cogo min na den ka sɔrɔ so a kana sɔrɔ so dɔrɔn tɛ hali i bɛ kalan fɛn caman na i taara du min kɔnɔ du sugu jumɛn de i kan ka i comporter cogo min na pendant une semaine i b'a sɔrɔ mayɛmaga fana bɛ jateminɛ de la o du in kɔnɔ souvent sufɛ yɛrɛ a tɛ da waati min na a bɛ sunɔgɔ la parce que su bulo ye su de ye donc a b'o ko bɛɛ de jateminɛ k'e kalan a b'e kɔrɔ k'i bilasira i b'a ye k'a fɔ n'ale ni dudenw donna ɲɔgɔn na ale yɛrɛ bɛ bundulamɔgɔ dɔw sɔrɔ du kɔnɔ n'o tuma bɛɛ a bɛ se ka du gundo d'ale ma walasa den min bɛ du kɔnɔ n'o kalifala ale la a bɛ to k'o bilasira k'a fɔ a kɛ ten kan'a kɛ ten taa nin sira fɛ bon o ko min bɛ ka ban an ka société kɔnɔ o de bɛ ka gɛlɛya kɛ furu la fo mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u bɛ ban furu la furu in ka ɲi dɛ mais a bɛ ka jɔ cogo min na dɛ o de ye gɛlɛya ye sinon depuis a kun a bisimila a ka ɲi voilà mais a don cogo n'a kɛ cogo o de bɛ ka na ni gɛlɛya ye i ka kuma faamuna mais an b'a ye fana i ye fɛn fɛn fɔ nin i ka si yɛrɛ la i ka discrétion don i ka ko la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ o bɛɛ lajɛlen b'u la mais o n'a ta o ta u ni buramuso yɛrɛ tɛ se ka bɛn wa o de bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ fosi t'u n'u cɛ wa fana jogo fɛn fɛn i bɛ se k'a fɔ ko o ye discrétion côté ni da marali côté o bɛɛ b'a la mais ani u tɛ se ka bɛn mandi yɛrɛ de kɔni don saba min don ma se k'o dɔn a caman bɛ yen mɔgɔw m'a faamu i b'a sɔrɔ dɔw bɛ buramuso tigiya joona
mais burankɛ bɛ taa joona keleya fana bɛ se ka na buramuso dɔw bɛ yen olu bɛ keleya o buramuso cinin na o keleya mana bila parce que keleya mana na a bɛ taa ni hakili ye o fana gɛlɛyaw bɛ se ka na kosɛbɛ kosɛbɛ donc n'o nana o sugu o gérer man di hali n'i kɛra i ka don kaburu dingɛ kɔnɔ o tɛ gérer dɛ donc o passé man di a sugu ninnu n'a juguyara buramuso ma juguma tɛ dɛ parce que n'i ka di cɛ de bɛ fɛɛrɛ tigɛ n'a bɛ se ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ pour a bɛ se ka kisi ɲɔgɔn ma cogo min na a b'i bila yen donc ni dugu jɛra a bɛna bɔ ba la pour a ka kisi ɲɔgɔn ma sinon a passé man di ou bien soit i tɛ se k'i da don i ba ka cɛko la mais i bɛ se ka don dugu maasɛbɛw kan pour que o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ ni cɛkɔrɔba bɛ yen a dɔw la a kɛ man di parce que a ni cɛkɔrɔba de bɛ ga ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ n'a bɛ ko minnu kɛ la mais i b'a sɔrɔ e kɔfɛ i ba de bɛ yen mais i ba kɔfɛ jɔn bɛ yen i fa bon n'o tɛ yen donc o de bɛna a ko gɛlɛya dɔɔnin mais i b'a ye k'a fɔ ni cɛkɔrɔba bɛ yen o b'a bila place la ou bien cɛkɔrɔba kama a bɛ siran ka kow dɔ kɛ mais n'o tɛ yen o de bɛ na n'a gɛlɛyaw ye quoi donc parfois mais a bɛ se ka kɛ u fila bɛɛ bɛ yen fana gɛlɛya bɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ e mankutu jugu fɔra u ye a fɔra u ye k'e bɛ taa i bɛ taa i b'a sɔrɔ o si t'u la mais yanni olu k'o faamu i bɛ kɛlɛ de o mais kɔfɛ de an y'o dɔw ye u kɛlɛlen kɔfɛ buramuso ni buramuso kɔrɔba ani burankɛ kɔrɔba olu sɔrɔla k'a faamu k'a fɔ non olu bila fili de la e bɛ tila tuguni ka kɛ den manji ye o bɛ dépend i yɛrɛ de la o bɛ dépend i yɛrɛ de la o ye faamuna an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw fana ka weleli kɛ k'u hakilinata di ni ye ɲininkali ye minnu bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi t'a la nɛgɛjuru sira de ye bamanankan na 93 91 68 92 aw fana hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan ni o de ye an bɛ wagati min na ko sisan tɔ an b'a ye k'a fɔ majorité an b'a ta o de la ni o ye musow u ka suteli k'a don furu la hali a ma mɛn e sutera ka taa walima i mɛnna furu kɔnɔ fo den 2 ni 3 sɔrɔla e tilala ka sute ka taa i faso la fo ka taa se gɛlɛya minnu bɛ na n'a ye minnu bɛ na n'a ye ani fana fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ walasa k'o waleya ninnu dabila bari an b'a ye k'a fɔ a waleyaw ka ca muso caman ye bataki ci an ma k'a jira k'a fɔ dekun b'u kan u y'u ka dekun caman fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛw bɛ waleya minnu ta k'u sɛgɛrɛ o n'a ɲɔgɔnna caman aw hakilina ye jumɛn ye aw bɛ se ka solution jumɛn sɔrɔ ni o ye fɛɛrɛ ye walasa dankari bɛ kɛ nin waleya ninnu na ni an ka jɛmukan yɛrɛ ka laɲini o de ye ka ɲɔgɔn ladi ka ɲɔgɔn bilasira a fɔ gɛlɛya an ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la a bɛɛ lajɛlen folen n'aw sigiyɔrɔ la minnu b'an wele n'u t'an sɔrɔ aw kana to ka décourager aw timinadiya weleli la n'a y'an sɔrɔ fɛnɛ a bɛ hakɛ to aw ka mɔgɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw bɛ ka ɲɛ cogo min na an bɛ a fɔ aw ɲɛna fɛnɛ ni wagati in na aw sɔrɔli a ma nɔgɔ dɔɔni nka timinadiya de don a b'aw timinadiya ka hakɛ to ɲini kɛ aw fɛ yɛrɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ aw kana sɛgɛn timinadiya la an bɛ yan aw de kama allo an b'a fɔ yan bɛ to ka hakɛ to allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min a bɔ kita salifisi an bɛ kita n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la a mɛ olu ka jamukan taabolo ka di ɲɛ tiɲɛ la a bɛna lajɛ a y'a sɔrɔ hakili duman la kosɛbɛ walayi o diyara an ye kosɛbɛ an ka foli bɛ le foli diyara an ye nse i yɛrɛ hakilina ye jumɛn i bɛ se ka ladilikan jumɛn di ka fara an ta kan mɛ tiɲɛ la cɛ ye kumatigiw a ye hakilina caman de d'a ma walayi a diyara ne yɛrɛ ye kojugu o diyara an ye i bɛ foli d'a ma hali bi ala ka kɛnɛya d'a ma amina yarabi ala k'o duwawu minɛ i ni ce ka weleli la kitakaw kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye an bɛ kita n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ tɔgɔ la nin wagati in na halisa an b'a fɔ aw y'aw timinadiya an bɛ hakɛ to ɲinikaw fɛ yɛrɛ de minnu bɛ an wele n'u t'an sɔrɔ allo n'a ye sɔrɔli kɛ aw bɛ hakɛ to aw ka mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw bɛ ka ɲɛ an bɛ jɛ an bɛ masala ɲɔgɔn fɛ allo allo an n'ale ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ a y'aw timinadiya an mago bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw yɛrɛ ka u hakilinaw di bari bataki o ni appel tɛ kelen ye allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min n bɛ Côte d'Ivoire la
andi fo yakina jume jam kanda kuna ne fa akina ni da ala kan la ne ro bana le ni la ne ga dim la le ni bula aha bana tele ni ni tala ambi fo amba fo kan ba ni abito wa haketu ni ani ndega dur sura labla abu wili like ka hakina undi jam kanda kunne ka ni anga jam kanda kunne tele ke min kan odi musumu no be suti amba yi sisan fo cew fene do ni bala ko meme na ne feram mi sega tike wala sa ka dankari ken wala ya nuna allo allo na ya mule na ma soro ko na décourager awtim na jawililla ame kanu ba kidini na bela jeni fu allo allo ito ni jam kan wele ka bomi ina da ni ga bon nyamana ande nyamana na lamin be fo ina tola ya kila jume jam kan da kun kan ba bon ma bal ma fo dan te folim mana ay folim ne bon mo zo wan til bayna wa ma fuira famyan til bayna aha mo zo wa til ne ra bo famya ga tene ko wa til ga a to di parce que am dum ne wo bi mo zo wa til ne kera ga til a me ka ba go re akma ga cha kera la a da foto fa ne til bayna de afamna ira be se ka jume fo wala sa awale ya nunu be se ka dabla to gomi bon no on ne se mi fo wa nyo famia doron wa fu wonna fu ti nyo famia bo na nyo famia doron abana wa uche no kan hatina we afamna bi fu na fu jana yere se ente ka hakilna na alsa absaga wululu ke abo hakilna undi ni alwe minu bolo ka ke jam kanda kun kana mi saka minu jabe bashi fushi tala allo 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 ga gane alhamdulillah ito ni jam ka wele ka bomi Mamadou bil ka bo selenge ambe selenge na lamini be fo Mamadou tola ko bashi tala ko ni alhamdulillah yakle jime jam kanda kun kan aywa ambe mi wo sawi sira fa ba be sira aha ambe duwo be ala ka hakli mandi amma amina rabbi ala ka nya ka jam ala ka ndeme ami ko ni aywa hakina ko dedo ko sebe donc abita fanfla be ya kita muni de ko uche donc ala ka sebe dama amina rabbi ala ka bulu mi ka barala ami amuna wana da ka wala je ala ka shile kana ala ka jambe ma amina rabbi anti ala ko do bela jelim nin ci kawlilla alsani kan bobe to nyobulu abe wulelu ke ka ko hakilna taw di jam kanda kunka amba ga to nyini ko fe na wuleli ka ba mo ko tilu la wal no ko fa wala sama kuma ho me gani tukun allo allo assalamu alaikum wa alaikum salam tokod ma jam duma ka wele ka bomi abu sanogo ka wele ka ko bar jote ambe ko di varna la mini bela jele fa abu tokola ko di bashite baji boy sama alhamdulillah laka tile dama amina rabbi laka taw mo fe ami amay fo aka wuli ka jola anya fulimne aka invité bela jele fulimne vraiment ambe ka aka émission la mais émission aka dañ ko sebe o jarani ko sebe ala kala ñu sabati amina rabbi adar digo la fena ñu ami baraka do téléphone amina rabbi ana baraka be ala bela jele ami amaga tirbu jeppo mali kono ala ka do bela jele ne na temba bela jele mali kono ala bela jele be fulimne sanga président fo asmi ko ta na kan jele bela jele amba bela jele be fulimne ala ka tile dama amina yakille jume anga jam kanda kunka aywa bon akilam be anga vraiment ne non pas mo tron albisa yala be an hakila e miye famia do tron ko sebe ma ni ma se ka sigi du demi kono ite se ka sigi du ba kono uche
awa maa o maa n'i fana tɛ se ka sigi duba kɔnɔ i fana tɛ se ka sigi duden kɔnɔ kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn ko furu yɛrɛ maa o i kɛra hali n'a i cɛ kelen muso kelen bi n'i ya taa bila du dɔ kɔnɔ bi a bɛ caya o a bɛ caya o ye bɛɛ ka laɲini de ye donc maa tɛ se ka sigi maa tɛ se ka n'i ma kɛɲɛna sigi hali duden kɔnɔ i tɛ se ka sigi duba kɔnɔ n'i fana kɛɲɛna sigi hali duba kɔnɔ i tɛ se ka sigi duden kɔnɔ donc o daci ye min ye f'a bɛ ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn kosɛbɛ voilà donc furuden fila yala n'o bɛɛ ka ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn i b'a ye ko caman bɛ nɔgɔya ka a ɲɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ o bɛɛ bɛ tali kɛ mun na bɛɛ bɛ taa tali kɛ lamɔ kelen na yen voilà hali bi ala ka lamɔ ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi voilà fɔ bangebaa fila bɛɛ lajɛlen ka jatew denmisɛnninw ka lamɔ kɛcogo rɔ denmisɛnnin bɛ lamɔ yɛrɛ ta sun kɔrɔ lu lɛri min na a ka denmisɛnya wuli waati voilà fo le jate ka minɛ ka o don ba la ɲɛnama k'o don sɛbɛ la ɲɛnama la i b'a ye ko tɔni bɛ ɲa o ye tiɲɛ voilà donc n'o ma ɲa dɔrɔn fɛn bɛɛ bɛ daminɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ a daminɛ la quoi ni daminɛ ma ɲa dɔrɔn laban tɛ ɲa o tɛ ɲa voilà hali bi ala ka faamuya ko ɲuman di amina yarabi émission ka d'an ye kosɛbɛ yarabi ala k'a bolo mɛn ka baara la ami ami an b'i ka invité fo ala ka walawale bɛɛ lajɛlen la a ye foli minɛ ala ka mali taa ɲa ami ami ala ka tile yɛrɛ d'a ma amina ala ko dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ abu isa nugu n ce an bɛ Côte d'Ivoire na lamini bɛɛ fɔ abu tɔgɔ la nin wagati in na halisa an b'a fɔ kanubagaw ye wagati tɔ man jan aw bɛ aw hakilinataw di ne ye ɲininkali minnu bolo ka kɛ an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la allo allo n'a y'an wele n'an ma sɔrɔ aw ka aw tɛ la aw de kama kanubagaw k'a fɔ a ye fɛnɛ n'a y'a sɔrɔ a to ka mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa an ma kumakanw mɛn allo tɔgɔ duman jamu duman k'a wele ka bɔ min an b'a fɔ kanubagaw ye aw kana décourager an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ ye n'a m'a sɔrɔ a y'aw timinanja allo allo n'a ye weleliw kɛ aw ka mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ yen nɔ wagati ni a taabolo kama an ka jɛmukan da kun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu bɛ sute ka sababu kɛ furuso gɛlɛyaw ye o n'a ɲɔgɔnna caman aw hakilina ye jumɛn a bɛ se ka ladilikan jumɛn d'u ma allo tɔgɔ duman jamu duman k'a wele ka bɔ min Ici Traoré ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan an bɛ Côte d'Ivoire na lamini bɛ fo i tɔgɔ la nin wagati in na i Traoré i hakilina ye jumɛn jɛmukan da kun kan bon aw ka jɛmukan a ka di mɛ a ka gɛlɛ dɔɔni mais n tɛ se ka hakilina foyi di jɛmukan na n bɛna aw yɛrɛ fo dɔrɔn foli diyara n ye ani ce a ka baara la nse ala ka bolo mɛn a ka baara la amina yarabi ala ka suturaw kɛ ami ami ala ka mali ɲɛ suma amina yarabi ala ka jamana bɔ a juguw bolo amina o duwawu de tun bɛ ne bolo ka k'a ye dɔrɔn o diyara n ye ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ nse k'a mina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ kanubaga kelen na bɛɛ lajɛlen fo minnu ye an wele n'u ma sɔrɔ aw minnu fana y'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo halisa an ni musa bɛ to ɲɔgɔn bolo an y'a ye mɔgɔ caman ye weleli kɛ sisan u y'u hakilina ta parce que sujet in a ma nɔgɔ dɔɔni fo caman bɛ k'a jira k'a fɔ a ma nɔgɔ n'i ko k'i bɛ dɔ ka parti ta cɛ ni muso cɛ mɔgɔ si tɛ se ka kuma la parti ma ta o ɲɛfɔli de kɛra kosɛbɛ bon ɲɛfɔli in kɔnɔna na a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ parti ta de kɛra n'o tɛ n'o b'o fɔ cɛw ma n ye dɔ fɔ muso bɛɛ y'a faamu et puis mɔgɔ ma bɔ k'a fɔ n ye min fɔ ko o tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ m'o contraire voilà donc o y'a jira k'a fɔ a diyar'u ye émission taabolo ka di u ye et puis u ye faamuyali sɔrɔ donc o bɛ min jira k'a fɔ c'est équilibré dɔ b'anw la cogo min na dɔ b'anw la ten ou bien a ma kɛ k'a fɔ ko i n'a fɔ ne bɛ yan ka o fana o ma nɔgɔn i tɛ se k'o kɛ cɛ ye défense ta dɔrɔn mais i tɛ se k'o kɛ fana ayiwa bon n bɛ guloki bɔ sisan nɔ ka ci cɛ ɲɔgɔn défend an bɛna défendre la d'accord n'a diyara mun na halisa an t'o ɲininkaliw kɔnɔna na an kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la duba gɛlɛya kan minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ duba kɔnɔ n'u taara an b'a ye fana hali kɔsa in na an y'a ye gɛlɛya dɔ ye an balimamuso dɔ sɔrɔ an kɛrɛfɛ jamana dɔ la ka sabu kɛ nin kelen ye o ni bɛnbaliya bɛ
ani a ka belle famille ni ɲɔgɔn cɛ a buranakaw a cɛlakaw quoi awɔ a cɛlakaw ni ɲɔgɔn i b'a fɔ ten sinon ngolo min b'a ka furu la o tɛ nin faamuya dɛ caman bɛ sɔn ka faamu gɛlɛya donn'u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa kɛ a tora ani binna fo tile 3 u bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ o fana ye sababu ye ni ale tun fɛnna suteli parce que an b'a fɔ suteli ma ye mais ni n'a ka ninnu ɲɔgɔnna ninnu fɛnɛ an bɛ se ka jumɛn fɔ i hakilina ye jumɛn ye u ka sugu ninnu fana na ne delila k'o de fɔ n y'o fɔ sisan nɔ n ka kuma in kɔnɔna na n ko fagaliko ani ninbɔko mana fɔ ko mun na ne ka hakili la o concept ye furu dépassé ni cɛ cɛla de ninnu ne ma se ka bila i kunna k'a fɔ est ce que o bɛna o ɲɛsin i ma gɛlɛya bɛ kɛ fo ka taa se fagali yɔrɔ ma n'i y'o ye ou bien gɛlɛya mana se niveau dɔ la n'o de fɔ maa min dɔw ye furu filɛ nin ye n ye min f'i ɲɛna n ko furu ye kabila 2 de bi mɔgɔw ye furu kɛ min ye sisan nɔ o y'i ni cɛ de ye o de bɛ ka gɛlɛya caman don mais donc n'a kɛra kabila 2 ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'a kɛ a cɛ bɛ taama de la a cɛ tun tɛ yen o tɛ tiɲɛ a kɛra yɔrɔ min na minnu gɛlɛya kɛra e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a sera nin niveau la a ɲini cɛ fɛ i ka taa n'u bɛ furu don i b'a ɲini olu fɛ i ka taa olu dɛsɛlen kɔfɛ de sisan i bɛ se ka soutenir kɛ ni gɛlɛya min bɛ yen min talen don parce que i nakun tɛ ka na jamana b'a sigi i tigɛ kɔnɔ koyi i nakun de don k'i ka furu kɛ furu n'a gɛlɛya don mais o kɔrɔ tɛ ko ni jamana taxe bilen bɛ ka sigi i tigɛ kɔnɔna na k'i t'i firifiri koyi i b'i firifiri n'a fɔ i ka muɲu o fɛnw bɛ yen filɛ ni gɛlɛman min mana ci ɲɔgɔn na k'a fɔ k'i bɛ wuli ka taa ka sogo de ko ma fɔ mais n'a yirala k'a fɔ i ka furuso kɔnɔna na gɛlɛyaw bɛ k'i sɛgɛra fo ka se niveau dɔ la n hakili la mɔgɔw ye furu don c'est i ka kuma olu fɛ u ka kuma olu dɛsɛlen kɔfɛ i bɛ ka décision ta i bɛ se ka taa aw ka so donc n'i ka di i cɛ na i somɔgɔw bila ka taa démarche kɛ ka début kɛ mun bɛ ka kɛ i somɔgɔw fana b'a kuma fɔ an y'an denw di aw ma mais an b'a d'aw ma nin kun kama ni nin bɛ ka k'a la bon an b'a fɛ furu ka sira la donc kuma bɛ fɔ ka dan sigi o la jalakitigi parce que buramuso n tɛ ne tɛ se k'a fɔ ko buramuso kɔrɔba jo t'a la mais maa bɛ yen min b'a se k'a ka jalaki k'a sigi a sigiyɔrɔ la o bɛ yen denkɛ fana tɛ se k'o kow kɛ donc je pense que soutenir kun tɛ kojugu ye o mais soutenir banbali ou bien soutenir bɛ kɛ kun t'a la min na nafa t'o de la mais ni nafa bɛ fɛn o fɛn na i bɛ se ka taa la donc démarche bɛ kɛ kumaw bɛ kɛ mais a la fagali n'a la banali je pense que an man ka se o niveau ma quoi parce que a ma dabɔ o kama quoi. kosɛbɛ an balimamuso dɔ ye bataki bila ka na a y'a jira k'a fɔ ko ni gɛlɛya in bɛ yen nɔ i n'a fɔ an ye exemple ta min kan sisan nɔ hali an y'a ye k'a fɔ n'i y'i ka minɛn cɛ ka taa furu ka di ye ko nka yanni i bɛ segin ko cɛ tɛ t'i nɔfɛ yanni i bɛ segin fɛnɛ k'i bɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ a ye mɔgɔ ta k'a bila i ka so kɔnɔ muso wɛrɛ ta ko ka so kɔnɔ o caman bɛ kɛ mais ko n'o ka sugu ninnu fɛ k'i bɛ se ka jumɛn kɛ o caman bɛ yen dɛ parce que o ka teli ka kɛ min na i b'a sɔrɔ furumuso de tɛ furumuso ɲɛnama ye a ɲɛnama n m'a fɔ k'a dɔw man di cɛ ye dɛ i b'a sɔrɔ su tɛ kun t'i la n m'a fɔ k'a dɔw tɛ yen dɛ k'a fɔ k'i ka ɲi ko nin bɛɛ tɛ kɛ mais n'i y'a ko sɛgɛsɛgɛ a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ furumuso yɛrɛ de jɔlen t'a jɔyɔrɔ la i bɛ cɛ kunna a t'a dɔn a b'i labila cogo min na mais ne ye bɔda d'o ma mais o bɛ se ka kɛ mais o bɛ kɛ dɛ i b'a sɔrɔ e kelen bɛ k'a bilen ka sigi cɛ da la mais cɛ t'a dɔn a b'a kɛ cogo o cogo e y'i to la dɔrɔn parap ka bɔ maa tɛ sɔrɔ so parce que somɔgɔw i nɛgɛ t'olu la kere a filanan ye jumɛn ye cɛ fana yɛrɛ t'a fɛ e ka na mun bɛ kɛ a sugu la ka teli ka na sinon n'e ka ɲi somɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ nafa b'i la i bɛ t'i nɔfɛ dɛ i bɛ t'i nɔfɛ cɛ ka muso filanan ta o tɛ se k'o bali mais k'i to yen hali i tɛ wele hali mɔgɔw tɛ kala don ɲɔgɔn i b'a bɛɛ de ye dɔrɔn u bɛ sin k'a fɔ ten dɔrɔn n'u y'a mɛn k'an ko min dɔrɔn u b'u ka minɛnw cɛ a bɔla t'u la dɛ jeliba tɛ da u kan mɔgɔ si tɛ da u kan i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛlawa yɛrɛ u yɛrɛ bɛ na ko natɔ n ka so a bɛ na ko karisa de tɛ awɔ n somɔgɔw ye n bila sutura kɔnɔ k'an ka na a tɛ mɔgɔ si lamɛn ka na a ka minɛn arranger k'i sigi e jɛra ɲɔgɔn ma voilà a faamuna i yɛrɛ bɛ ka yɛlɛ nin ko la i b'a bɛɛ de ye furuboloma tɛ da u kan jeliba tɛ da u kan foyi ya ci tɛ don a da k'a fɔ i ye nin min an denw na kuma lasigi tɛ kɛ olu soutenir kɛra cogo min na soutenir bɛ ban n'a yɛrɛ ye n'u yɛrɛ ka ko ye donc i yɛrɛ b'a dɔn ko sɛbɛlama t'o ye o ko sɛbɛla wa i bɛna dɔn yɔrɔ min na ko nimisa b'a ko la e talen kalo 1 kalo 2 i ni dɔ bɛ ci ɲɔgɔn na
imanye furuso le fana da filɛ na anda irina dɔ o de la k'a fɔ nimisa b'a ko la Italia ka so Italia ka so o fana bɛ yen denw fana bɛ yen parce que i b'a kala ni yanni ka furu i bɛ se ka fɛn caman mun so mais i furulen kɔfɛ ka na i b'a sɔrɔ règle caman de yɛlɛmana e kɔfɛ e nana na hali ni i ba ni fa bɛ kari ɲɔgɔn ye u b'a kuma fɔ wa ni de kama i cɛ ma se k'i mara mɔgɔ bɛ se k'e mara han ni se t'i ye k'a fɔ k'i ka taa so ta kɛrɛfɛ i ka b'u kan dusukasi bɛ sɔn k'i faga o voilà donc a ma nɔgɔn donc fo musow k'a dɔn k'a fɔ kɔ jeninen don ɲɛ jeninen don i bɛ min na o bɛ se ka dilan cogo di ne m'a fɔ k'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka saya guloki ta k'a ɲɛsin i ma dɛ ka banani guloki ta k'a ɲɛsin i ma dɛ mais a bɛ se ka dilan cogo o cogo fɛɛrɛ tigɛ k'a dilan i ye denw de sɔrɔ i denw bɛ yen ka n'u bila yoli la mais ɔ caman bɛ yen émotion de b'aw la a bɛ denw bila de fo de ka kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ de kuma fɔ aw tɛ fani na se niveau dɔ la a ka gɛlɛn yɛrɛ mɔgɔw ka kuma k'o la o fana man ɲi sa o fana man ɲi o man ɲi a ka fɛɛrɛ tigɛ k'o jate minɛ a bɛ se ka dilan cogo di o de kama n y'a fɔ aw ɲɛna ni furu avancera tin de bɛ baara kɛ tin bɛ baara kɛ cogo di denw bɛ yen i ni maaw donna ɲɔgɔn na nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen aw b'aw miiri o de la furu bɛ kɛ n'o jigiya de ye mais n'o tɛ mɔgɔ i b'a sɔrɔ tan sisan a bɛɛ de bɛ yen k'u yɛrɛ t'a la fiyewu u cɛ bolo banna o fana b'a k'aw caman na dɛ cɛ y'a k'aw ye ka kɔrɔ i b'a sɔrɔ baara tiɲɛna hali n'a ko kelen so kɔnɔ aw b'a fɔ ko 100 o bɛ na ko fitinin kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ ni den bɛnnen don o b'a f'i ye k'i furu sa ne b'i furu e yɛrɛ de bɛ tasuma bilen wuli k'a sigi o da la a dɔw la yɛrɛ i bɛ su i bɛ taa ka furusa papier ɲini i furu bɛ sa waati min na ala yɛrɛ bɛ na na karima bɛ na ala yɛrɛ bɛ na n'a ka naw ye cɛ bɛ commencer k'a ye baara wɛrɛ sɔrɔ k'a ye muso kura la don e bɛ se k'a fɔ e siriki tɛ ne de y'i muso ye koyi i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ne ni e de ye ɲɛni kɛ an bilala ɲɔgɔn na de an ma bila ɲɔgɔn e de ye nɛnna an bɛ ha o yɔrɔ fana na kɛ dɔw bɛ yen nɔ n'u ka baara tiɲɛna a bɛ kɛ ko muso de y'a kɛ hali n'i ko ko hɛrɛ o bɛ kɛ bɔnɛ muso bɛ a seko bɛɛ kɛ o yɔrɔ fana bɛ yen dɛ aw b'aw seko kɛ n b'o dɔn i b'a kalama min bɛ cɛ tɔɔrɔ a ye min kɛ ka kɔrɔ n'a ko waati min na a tɛ yen a bɛ k'a ɲɛɲini i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ yɛrɛ ka taa tile journée bɛɛ kɛ a bɛ fɛn tɛ na mais le fait que dépression de b'a kan non mais sa dépression de b'a kan dusukasi hali n'o ko ɲinɛ a b'a kɛ bɔnɛ ye mais e de b'a faamu o waati a t'a yɛrɛ bolo e dutigi bɛ yen e de ko bɛ fana na dɛ non mais dutigi bɛ dɛmɛ fana ta ye hakilisigi ye o e bɛ hakili sigili mun kɛ nin tiɲɛni mun kɛra ne b'i fɛ sa hali ni fɛn t'i bolo i y'a ɲɛ ne ye ka kɔrɔ nin bɛ tɛmɛ o i bɛ dɔ sɔrɔ e yɛrɛ bɛ don i balimaw kan i b'a sɔrɔ dɔw cɛ bɛ yen fɔlɔ i cɛ ka baara bɛ tiɲɛ hali u t'a ta mɔgɔ t'a kalama yɛrɛ k'a fɔ cɛ ka baara tiɲɛna balima ɲuman ni fɛn ninnu muso bɛ don olu kan ka cɛ sutura o kan mais ne yɛrɛ filɛli min galama tɛ i tɛ ban olu la i bɛ tile bɛɛ ban i dalen bɛ n kɔrɔ i tɛ baara la i b'a sɔrɔ a bɛ taa ɲɛɲini o bɛ se ka ɲɛ cogo di o tɛ ɲɛ ni fɛn tiɲɛna ne k'i hakili la aw kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ka ɲɔgɔn bilasira ka ɲɔgɔn sɔn hakili la fugariya tɛ o kulu a y'a kɛ mais baara de tiɲɛna n'a bɛ ka dɔwɛrɛ ɲini o tuma i b'a fɛ a ka taa sonyɛni de kɛ k'a d'aw ma kɔfɛ u b'a kun ci u b'a fɔ ko ko muso de ye nasɔngɔ ko gan n da la parce que o fana bɛ kɛ o cɛw dɔw bɛ yen u b'a gan u da la u bɛ taa ko kɛbali kɛ o yɔrɔnin na sisan a tun bɛ e kun tuma min na e ko ne tɛ dɔ kɛ ko ne tɛ fɛn kɛ walima ni ne ye fɛn kɛ ne bɛ taa n ka so ne fana ma sɔn fosi ma ne ma sɔn baara ma ne ye n sigi furu bonya kama furu ka di n ye ka e soutenir bon furu baara tiɲɛna sisan o t'a si nɔ ye o t'aw si nɔ ye mais cogo di a bɛ se ka kɛ e fana donna o baara aw bɛɛ ka baara bɛ se ka tiɲɛ ɲɔgɔn fɛ o mais ni e ta ma tiɲɛ ne an ka kɛ sisan o ma tiɲɛ o mais e de ko ne kana baara kɛ ko ne kana sigi so kɔnɔ parce que e bɛ se ka ne mago ɲɛ bon e ka baara nana tiɲɛ sa ni ne tun b'a la ne tun bɛ se ka o wagati nasɔngɔ ninnu ko ninnu jɔn b'o yira aw la aw caman ka wari t'aw bolo a cɛ b'a sɔrɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o yɔrɔ la o tun ye fɔlɔ o tɛ bi ye dɛ aw bɛ jɔ a la n'a bɛ min fɔ ko n'a ye cɛbakɔrɔ dɛmɛ ko n'a lafiya a bɛ na ni dɔ yɛrɛ ye cɛ mana décider nasɔngɔ kelen min na o de bɛ di sugu dun bɛ yɛlɛma de kuma bɛɛ muso min bɛ yen nɔ mun tɛ dafali bɛ ka dɔgɔ denmisɛnninw ka dépense aw bɛ baara la so kɔnɔ dɛ aw bɛ baara hali minnu tɛ baara la u bɛ baara la o i b'a sɔrɔ firinin b'u bolo u bɛ feere dɔ la so kɔnɔ i b'a kalama cɛ bɛɛ n'a ka faamu de la o wagati ayi dɔw b'o kɛ o cɛw dɔw bɛ yen baara modèle dɔw bɛ yen o musow k'o kɛ a man d'u ye n cousine dɔ bɛ yen a cɛ bɛ Espagne de ale ye hôtellerie et tourisme de kɛ hôtel baara ni tourisme a y'o baara de kɛ a cɛw k'a kana o baara kɛ k'o baara man d'a ye a ko non a tora a cɛ kɔ kɔfɛ ne n'a kuma na n ko bon n ko karisa e yɛrɛ b'a dɔn e ye muso ɲuman ye o ye kelen
a filanan ye jumɛn ye e bɛ baara kɛ hôtel mun na milliardaire dɔw bɛ se ka jigin e ka sara sigiyɔrɔma mugan o b'a d'i ma su kelen o ye ɲɛla cɛ de k'o min f'i ye e kana baara a tɛ se k'o f'i ye fɛrɛ la dɛ mais ne b'a f'i ye nin cogoya in de la parce que baaraw dɔw bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a tentation ka bon mais musow t'o ye bannen don n ka baara ma hali ne ye nin baara ɲuman in sɔrɔ mais e t'o yɔrɔ ye o mais furu a tɛ komi ko cɛ bɛ siran dɛ e bɛ se ka taa a bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ mais den minnu bɛ yen a ye famille fondé a ka se ka den i bɛ nana mɛ sa danaya bɛ na mais fɛn dɔ fana bɛ yen a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ni keleku donc il faut préserver ça o fana i ma da o la i b'a sɔrɔ fɛn dɔ ŋaniya t'i la mais fɛn dɔ bɛ se ka kɛ sababu ye k'i don a fɛ e fana ma sɔn o ma e ma sɔn o ma ayiwa an lamɛnnikɛlaw bɛ yan n hakili la u bɛ message d'i ma ne tɛna o jaabi kuma jumɛn b'i bolo ka fɔ u ka hakili to mura bɛ na ɲininkali ka ca mura ni sɔgɔsɔgɔ bɛ na wagati sera mura ni sɔgɔsɔgɔ bɛ na maaw ka hakili to an ka wagati lamɛn voilà donc kuma tɛ kun cɛ yan'o cɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ an ka sariya gafe la comme pénal suteli cɛ fara muso kan n'i minɛna o la ɲangiliw b'a la i bɛ se ka ɲangi l'abandon du domicile conjugal cɛ fara muso kan cɛ wa muso a bɛɛ muso fara cɛ kan sara b'i nɔ minɛ mais ni a cause ka girin a cause ka girigiri bɛ fɛn ninnu k'i abandon o quoi o furu donna fɛn na n'a bɛ bɔ kun de b'a la e bɛ se ka wuli n'i yɛrɛ ye ka décision ta n'i ye o fana bɛ yen o i t'o kalama k'a fɔ sariya b'a la musolakaw ko quoi n'a y'a sɔrɔ ka di musolakaw ye cɛw a y'a dɔn k'a fɔ o bɛ yen dɛ n b'a dɔn o yɔrɔ min fɔli ma diya i ye i yɛrɛ la o la mais kun min fana b'a kɛ o yɔrɔ fana a bɛ t'o ɲɛfɔ bana a bɛ t'o ɲɛfɔ a tɛ se ka muso datugu kan ka to ɲɛɲinini b'a la an b'a fɔ ko non n ko cɛ fara muso kan a b'o la Musa kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka k'i fo ka lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka Sherifula ɲɛmaayaso fo ka Ben Sherif Sumano k'ale fo voilà malgré que je suis malade n bɛ ka n jija ka na plateau kan ka bɛɛ lajɛlen fo ala k'an bɛn diɲɛ sa waati wɛrɛ ma wasalaam ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ɲininkali caman tun bɛ yen nɔ n'an ma se ka minnu jaabi ka sababu kɛ wagati n'a taabolo ye an bɛ hakɛto diɲɛ kanubagaw fɛ o la k'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan in fɔra maa minnu kɔ aw bɛ se k'a lajɛ bi 1h30 2h30 Sherifula Jabaramuso kan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na Musa Tarawele GMT ale ni régie la David an b'a fo nin yɔrɔ in na k'a kanbɛ dɔ ye n'ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira na ni heure kelen na Sherifula Jabaramuso kan aw kanbɛn